kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn février kalo tile 4 sanba 2019 donbaro labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Ɲɔana jɛrɛso minisiri so tɔgɔ la mun bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ lahalɛw ɲɛnabɔ o kɛra bisimilalikɛyɔrɔ ye jumadonya tɛmɛlen in na a tun bɛ sigi ka kuma fɔ maa ɲɛyɛlɛkow fɛ fangamara o siratigɛ fɛ ani nanzaratɔnba o ni ɲɔgɔn cɛ Union Européenne min ye ka marifatigiw ka marifaw k'o minɛ u la k'u daga yɔrɔ kelen ka tila k'u bolo don maamagoɲa kow la n'u ko ma ko DDR o baaraw olu bɛɛ senna jamana ale camancɛ bolo fɛ a jirala k'a fɔ cɛbɔ maa 5000 baɲango ko olu bilara o minan kɔnɔ. Bita an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye k'a sababu kɛ sokɔnɔfinkaw ka tolanci kɛnɛ ale ye bisimilali kɛ a tun bɛ tolanci kuncɛli kofɔ a tako fɔlɔ ni o tolanci tɔgɔ dara Kuluba maire la n'o ye Adama Konate ye n'a kanubaw k'a ma ko Damis n'ale bɔra fanga ɲini tɔn kɔnɔ n'o ye PRVM fasoko ye donbaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisa daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan minisiri so min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ jamana ani jamana wɛrɛ cɛ baara ma Mali kɔni a ye bisimilali kɛ jumadonya tɛmɛlen a tun bɛ sigi ka kuma a tun bɛ o kofɔ maa ɲɛyɛlɛkew fangamara o siratigɛ la ani Union Européenne nanzara jamana olu ka fara ɲɔgɔn kulu olu tɔgɔ la ani jamana minnu bɛ o kɔnɔna na kumakan min n'u y'o don ba la o de ye Mali gouvernement ani Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka fɛɛrɛ minnu sigi ɲɔgɔn kan n'o ye kalata waatiw k'olu ɛmɛriw ka bɛn ka jamana cɛbɔli marabolo o siratigɛ fɛ k'olu kɛ ka ɲa sigi ka kuma fanga ɲinitɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka waleya cogo min na accord pour la paix et la réconciliation o kɔnɔ kow bɛ se ka waleya cogo min na fanga mara kɛcogo ɲuman tɔrɔmɔɲɔ sabatili forobaca o kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kan ka sigi ɲɔgɔn kan yaasa sɔrɔbolo o bɛ se ka jidi cogo min na adamadenya sabatilen ɲuman ɲɛtaa sira fɛ o bɛ se ka waleya cogo min na baarabolo kɔnɔna na n'u ko ma ko CRED wulikajɔ ale kun de ye yurugu o ka kɛlɛ wari ɲinicogo jugu jamana kɔla o ka kɛlɛ fɛn min ka don ka fɔ tungalata duguma sira fɛ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na maracogo ɲuman ko o don forobaca o kɔnɔna na ninnu de ye kumakan baw ye minnu n'olu bɔra nin ɲɔgɔnna jɛrɛ in kɔnɔna na n'a tun bɛ minisiri ka bonya kɔnɔ n'o ye Kamisa Kamara ye n'ale ye minisiriso in u ɲɛminɛ ye. Waleya min bɛ yen n'an ko ma désarmement démobilisation et réinsertion DDR bakuruba fɔla n'o de ye ka marifatigi kuluw ka marifaw k'o minɛ u la k'u daga yɔrɔ kelen ka tila k'u bolo don maamagoɲa kow la jamana camancɛ bolo fɛ ko ale dabɔra maa 5000 baɲango kɛlɛkɛ cɛdenw na olu bilara o minan kɔnɔ maramafɛn o 800 baɲango minnu ye kɛlɛkɛ marifaw yɛrɛ ye koyi olu donna bɛrɛ la Umar Diko ale coordinateur ye DDR o tɔgɔ la ale ko Safurulayi o kan Mopti o mara la k'o de kɛra nin bisimilali kɛyɔrɔ ye. A ko marifa 800 baɲango olu de donna bɛrɛ la maa 5000 baɲango olu donnen kɔ DDR o kɔnɔna na a ko sogobɛlɛ marifa o 2 b'a la ani bolola marifa dilannen o fana dɔ b'a la grenadi 2 ani marifa kisɛ o caman coordinateur ka fɔ la a ko nin cogoya sɛbɛn minnu filɛ nin kɔni ye baarabolo nin y'a dabɔlen de ye jamana camancɛ bolo fɛ yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ dɔ bɛ se ka bɔ balawu n'a nɔkankow la cogo min na tiɲɛni o siratigɛ fɛ. Farafina bonna kun kan k'a yiraw la k'a fɔ Senegalikaw fɛ yen yɛrɛ ɲɛfɔ kalata o ɲɛkɔrɔla na o dabɔra kunungo dɛ dɔgɔkun 3 bɔɲango u b'o kɛ yɛrɛ ɲɛfɔ la u ka jamana ɲɛmayasigi kalata o ɲɛkɔrɔla na Macky Sall ale ni a nɔnamaw olu de bɛna taa kari ɲɔgɔnna ni a nɔkama 4 bɔɲango minnu n'olu bɛ a jɔyɔrɔ nɔfɛ a n'olu na taa a da ɲɔgɔn tigɛ Karim Wade ale sen bɔra la n'ale ye minisiri kɔrɔ ye ani jamana ɲɛmaa kɔrɔ Abdoulaye Wade o den Khalifa Sall n'ale ye maire kɔrɔ ye Dakar ale fana sen bɔra a ko la. République démocratique du Congo o jamana ɲɛmaa kura Félix Tshisekedi a bɛna taama kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka taama fɔlɔ kɔni ka taa jamana kɔ kan a bɛ taa Angola o mana bɔ a bɛ taa Kenya ka taa Congo Brazzaville a nɔkamaw olu ye nin kuma in dangenemaya kunungo.
farikolo ɲɛnajɛ an bɛ taa ale bonda kun kan sokɔnɔfinkaw ka tolanci kɛnɛ o jujura k'o jaja fɛn min ka dɔn k'a fɔ tolanci o kuncɛli o tako fɔlɔ o kɛnɛ kan tolanci min n'a tɔgɔ dalen bɛ kuluba mɛri la adama konate n'a kanubaw ka ma damis ale bɔra tɔn kɔnɔna na fangaɲini tɔn kɔnɔ n'u ko ma PRVM faso ko nin kɛnɛ kan o fangaɲinitɔn in PRVM faso ko o ɲɛminɛ Mamadu Umar Sidibe ale tun bɛ yen maire ka dangan fɔlɔ Maadu Tarawele ale tun bɛ yen PS Yelenkura fangaɲinitɔn o funɛnkɛninw ka ɲɛma ale tun bɛ yen Jakarija Konate ani dugu maabaw nin ko in daminɛ la tolancikulu 20 baɲango o de tun bɛ a kɔnɔna na nin kubu in ni a tɔgɔ dara officier d'état civil la kuluba tɔgɔ la n'o ye kuluba maire ye Adama Konate Damis a tako fɔlɔ kɛnɛ kan demi finalu olu kuncɛlen kɔ tolancikulu 2 olu de nana ye sanɔ n'o bɛ tolancikulu min bɛ bɔ Ponge ani Bajalan n'u kama Alliance de Bajalan olu de ɲɔgɔn sɔrɔ nin finali in kɛnɛ kan kunungo e carré don fanfare garde nationale tɔgɔ la olu ye maaw bilasira n'u ka fɔlisen dumanw ye ka dusu don tolancilaw la sanga 30 fɔlɔ o kɔni kɛra an ma koba ye fana kɛra i ka dɔn ka fɔ tolan cicogo juguw ye nka sanga 42 fɛn min ka dɔn ka fɔ Pongekaw olu ka tolancila kɛnɛman dɔ ale ye tolan gosi bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko bɛna kɛ caliw ye tuma min na o bɛnna n'i ka dɔn ka fɔ kamalen ye n'o ye alliance maaw olu ka gardien ye ale sina ka o tolan kɔri k'o bila kɛrɛfɛ o de la sa an taara ji min sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati k'a sababu kɛ u si ma se ka caliw yara fu ani fu tolan kurayalen kɔ u fila nana ɲɔgɔn sɔrɔ ɛlɛ ni fɛn min ka dɔn ka fɔ u ka cɛlu yaralaw n'o ye attaquants ye olu ma se ka kɛ maaw ye minnu sen tilenna ka se ka i ka dɔn ka fɔ cɛlu ka yara miniti 90 o dafara Pongekaw ka tolancikulu ani Bajalankaw ka tolancikulu alliance u ni ɲɔgɔn cɛ fu ani fu u nana kɛ gɔyin ye gɔyin na sa Alliance de Bajalan ale 4 don Pongekaw olu ye 3 don Pongeka minnu n'olu garisɛgɛ ma ja u ye i ka dɔn k'a fɔ jiri feere ani waa10 u y'o do olu ma minnu n'olu kɛra ŋanaminɛ ŋanaw ye n'o ye Alliance de Bajalan ye u ye i ka dɔn k'a fɔ kubu belebeleba u y'o ta k'o di olu ma ani waa15 baɲango maa min n'ale de ka tolanci ɲananin bɛɛ lajɛlen ta ye n'u ko ma ko meilleur joueur Monzon Fane ale bɔra Ponge équipe kɔnɔna na boulangerie pâtisserie du camp olu ye i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn d'ale ma k'ale ka taa anniversaire gâteau kelen buru a n'a nɔnaw ka taa olu minɛ Adama Konate Damis kuluba maire ni kubu yɛrɛ n'a tɔgɔ danbɛ ale la n'ale de y'a labɛn a ye foli ni tanni a y'a taga ɲɛsin maaw ma on fera ɲɔgɔn kan ni kɔrɔkɛ Mamadou Traoré on a organisé cette coupe là je pense que jeunesse fila de don quand on est avec la jeunesse b'an bolo baara bɛ ɲɛ dugu kɔnɔ ni jeunesse fara ɲɔgɔn kan dugu bɛ dilan dugu yɛrɛ ye jeunesse de donc an y'a dabɔ balontan kama a ka kɛ ɲɛnajɛ bɛn ni keleya la ni min gagnera tɔgɔdɔ ka accepter mankan kana bɔ la an b'an ka mɔgɔbaw fo an bɛ kucɛ mɔgɔ commissariat mɔgɔ fo an bɛ partenaire caman fo président PRVM faso ko o tɔgɔ la Mamadu Umar Sidibe a ye foli kɛ ka ɲɛsin hakilina in ma an bɛ sokɔnɔfitanw fo ka communauté mɔgɔw bɛɛ fo nin b'a jira k'a fɔ denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ o b'u sɛbɛn ma denmisɛnninw de jamana taaɲɛ ye n'u bilara farikolo ɲɛnajɛ la ça fait qu'il y a une cohésion u ni ɲɔgɔn cɛ vivement que u ka nin kɛ san wɛrɛ fana an ka na n'Ala ka jɛ ka na ni ɲɔgɔn fɛti wɛrɛ kɛ maire Konate a ka dangan fɔlɔ Maadu Tarawele ale ye funɛnkɛninw su ka taa nin n'a ɲɔgɔnnaw ma bɛn bɛ se ka sabati cogo min na Kofu min filɛ nin ye n'i y'a ye a dara a kun ye a denmusow aw ka ɲɔgɔnɔ minɛ sur le plan sport o ka se ka kɛ a ka bada a kɔnɔna na ne ni homologue n'o ye Adama Konate anw bɛ fɛn o fɛn ɲini aw fɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ bɛn bɛ dugu o dugu kɔnɔ a bɛ du o du kɔnɔ a bɛ jamana o jamana kɔnɔ hɛrɛ de b'a kɔnɔ kɛlɛ tɛ foyi ye k'a jiraw la k'a fɔ nin kubu in n'a tago fɔlɔ ye nin ye n'a tɔgɔ dara maire la kuluba maire Adama Konate n'a kanubaw k'a ma Damis a dɛmɛna fɛn min ka dɔn k'a fɔ Kamara décor fɛ n'o ye Mamadu Kamara ale ka cakɛyɔrɔ ye boulangerie pâtisserie du camp ani Big Show an b'a fɔ sa ko k'an bɛn san wɛrɛ tako filanan ale kɛnɛ kan Adama Konate Damis kuluba maire o tɔgɔ la kubu ni ne bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale sanfɛ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suru n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don maraka faama ka journal Bambara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jataratɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye